Ko tɛnɛn tɛmɛnen uti kalo tile 8 fɛn min ye siganama dɔ ye tɛgɛkɛrɛw la Kayi pont fɔlɔ kɛrɛfɛla la ka taa Kayindi côté la fɛn min ye an ka deuxième arrondissement commissariat min bɛ yen nɔ olu ye tɛgɛ da siganama dɔ kan nin waleya in kɛra cogo di i b'a ye k'a fɔ ko maa dɔ a ka taa ni ka segin cayara kosɛbɛ pont in kɛrɛfɛla la o kɛra sababu ye ka pont kɛrɛfɛ sigibagaw ka olu hakili lasɔmi olu fana jateminɛw kɛ k'a ye k'a fɔ ko finitigilaka dɔw tun bɛ ka tɛmɛ n'o ye patrouille policière ye ka olu lasɔmi ka maa kofɔlen in yira olu la olu fana nana u y'a ta u taara n'a ye commissariat la walasa ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ sɛgɛsɛgɛliw senfɛ i b'a ye k'a fɔ ko yɛrɛ kofɔ sɛbɛnw taara ka taa ye a tigila masina kun min bɛ tali kɛ passeport la fo ka taa se carte d'identité militaire ma ni maa kofɔlen in a tɔgɔ de ye ko Yakuba Zakaria a bangera janvier kalo tile fɔlɔ san 1976 a bangera Saga n'o ye Niger jamana ye i b'a ye k'a fɔ ko sɛbɛn yɛrɛfɛ taara ye Yakuba Zakaria in kun sɛbɛn min b'a jira k'a fɔ ko ani a hakili kun tɛ ɲɔgɔn fɛ n'o yɛrɛ kɛra sababu ye ka se ka gɛn ka bɔ fɛn min ye Niger o sɔrɔsiya o gulumasilen tabagaw ka gɛn ka bɔ olu fɛ ni maa kofɔlen in an bɛ don min na ko bi Kayi sɛgɛsɛgɛliw tɛmɛnen kɔfɛ a bilala sɛgɛsɛgɛlibaw yɛrɛ ka bolo kan Bamako walasa ka se ka ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn maa kofɔlen in jɔn don ŋaniya jumɛn tun bɛ a la ka se ka olu sɛgɛsɛgɛliw dɔn an bɛ dan yan nɔ an tana kɛ olu sɛgɛsɛgɛliw jamana ɲɛmɔgɔw ka se ka bɔ ni kibaruya yɛrɛ fɛnɛ an tɔ la faamuya kosɛbɛ ni situation min kɛra Kayi tɛnɛndon uti kalo tile 8